Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala juma e février kalo klita ani woro samba fla ani mugani nani amnu sogolindo anani wakati na mali kono mali koka mali kuna foni tv bololo sirofe abela jira lini nyotuma au bismillah ka kuna foni okeneka ni oye alliance des états du Sahel ni oye farafina cheche ka jamana uka jekulu sigili ulu farla nyonka ka jekulu misiki ode kama kunungo alamsa février kalo klita ani duru ni jamana saba ko ni marapolo nyama ko ni kumeka la siki ko ni ke wagadugu faba ko na ni oye Burkina Faso jamana fabai ina fo bela jirali ma kalama tugo ya mina taba kutu san boyoro min bieno kasangani o barakelo ko ni boli ka uga ni sogoya ko ni yira ka sangani uga ake u dafa baliya ko ni o senfe ko ni grevu kun folo do ke min ko ni barablay min kun takala tari jo kle sabala o ko fe yo do were ga min kun takala tari jo kle durula o ko fe una na do ko kun kelinga fo kana ke grevu yere ko ni ati dabla o kama barakelo ko ni boraka ujo izinda fanta anani bela jirala shuti uboyno klete uboyno min ko ni kera sababu ye usine yere direction ko ni i wajibi saka wele bla gendarme makabo bamako wala sakata yoro ko ni la kana sabati to ya mina kasanga ni gendarme la ko ni seliye yenno ulu ko ni ayira ka foko de la mi ko ni meni barakalo bol uka boyoro dala o ko ni kumeba kunu ngo février kalo klita anduru nega kanye fu wakati kasanga ni o seli ko ni bi so mada jona na nega kanye nani wakati ulula gendarme ko ni willa katani mako fole nunu bela jiralen ko ni genga boyino ikado ka fo daworo mi ko ni be usina barakalo ko ni kunkeme kani daworo krina bela jiralen ko ni mine nga kuna fonia ko ni be ayira ko sisan ko ni sitting mi ko ni kumbeke ni ko ni baragalo ko ni boli ka chari izun ko ni ndara o ko ni dabla la folo kadaka gendarme ko ni ubege ka bo yorowla kunungo février kalo klita anduru samba fla ani muga ani nani feme kado ka fo commissaire de police ma keme sababi yor anani boyango koni bola mununga promotion taraka atoko konda lieutenant colonel Chekoro Bagayogo alela nunun koni taraka na uyira jamana jonjon koni nyefe la jaira koni keneka anga jamana nyema koni kumikeneka colonel Asimi Goyita Chekoro Bagayogo promotion era to taraka da mugomina ale koni kera directeur général de la police nationale samba kele keme kono ton bureau ani shekin kana bla samba kele keme kono ton bureau vla ani shekin wakati ulanga tuma mina jamana nyeba musatara wele koni na fangala ale koni ye kasoke samba kele keme kono ton biolo vla anishiki wakati ula kadaka ayira la kafoko aye dankari anga jamana koni fangala ore koni kama amnela kata kasola ani ajonyo chama ni o koni twinity la ka chama yemunu na kisima dugara be ula uni anyogona chama atura kasola tawde ni duku konna la fukata se akasa yama wala msa février kalo klita ani duru kita kerefe dugu dola negela kuna fanyo ya ayira ka foko bingani kala koni bina min barakala do koni ka karika min koni sinfe ni koni bora kuna fanyo ya ayira ka foko chauffeur ke ale koni bonana ani na foka ta se passager do koni jokini ma do yere fana koni bonana unila
Bamako faba kɔnɔna la an bɛ deli ka a ye de moto suɲɛw de kɔni ka ca nka n'i ye a ta k'a lajɛ wagati laban ninnu na bolimafɛnw sen naani yɛrɛ de kɔni bɛ ka tunun kosɛbɛ ni o kɔni bɛ tali kɛ mobili o ni a ɲɔgɔnna fɛn wɛrɛw kɔnɔna nin ye kamanagan koba ye kosɛbɛ ka d'a kan moto de bɛ tunun ka ye ka kɔrɔ min nka sisan mobiliw de b'a la ka tunun. Bamako UNESCO olu kɔni campagne dɔ kɔni sigi sen kan min kɛra araba dɔ février kalo tile 14 an ka jamana Tombouctou region kɔnɔna la ka se ka campagne d'information et de plaidoyer dɔ kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana sɛbɛnni kɔrɔw kɔni kan mun bɛ Tombouctou fo ka taga se ani an bɛ ka kalan kɛ ni sɛbɛnni minnu ye ni wagati ninnu na sisan nin nɔ. An bɛ taa Bafulabe ka sanga ni février kalo tile 14 tɛmɛnen ye o kɔni lakɔlimɛtiriw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni baaraw ɲɔngirina o don. An bɛ taa Sikaso hali bi an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ Sikaso lakɔliso 5 bɔyanko de kɔni datugulen don olu ma ɲinan kɔni kalan daminɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ kalan kɔni daminɛla fo ka se kalo 5 kɔni bɔyanko ban nka hali sisan nɔ ni kalanso 5 ninnu si kɔni ma dayɛlɛ kuma tɛ k'a fɔ k'u ka ɲinan san 2023 san 2024 kalan kɔni daminɛ. Temi n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛdimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da Mali festival Rega ni o kɔni bɛ kɛ san o san an ka jamana kɔnɔna la tako 19 na o bɛna bɛn ɲinan ta ma min kɔni baaraw bɛna boloda ka février kalo tile 22 ka taa bila février kalo tile 24 na min kɔni bɛna kɛ place de cinquantenaire yɛrɛ kɔni o yɔrɔ la ni ɲɛnajɛ kɔni bɛ sigi san o san ka sanga ni Bob Marley kɔni ka anniversaire de kɔni min kɔni bɛ kɛ Rega olu fɛ ɲinan ta thème tɛ dɔwɛrɛ o de ye baara ye. An bɛ taa kucala ni wagati in na muso 250 bɔɲanko minnu kɔni bɛna bɔ muso jɛkulu 20 bɔɲanko de kɔnɔna olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka safinɛ dilan kɔni formation kɛ ni o kɔni safinɛw bɛ tali kɛ gabakuru ni kulikoro ani safinɛji olu la formation kɔni baara daminɛla kabini kunungo kucalakaw olu fɛ yen nɔ formation in laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka musolakaw dɛmɛ u ka se ka k'u yɛrɛ togoya min na ka se k'u dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ ka fɛn dɔ kɔni ɲɛnabɔ ka sɔrɔ u ma siri mɔgɔ la. Arabado février kalo tile 14 san 2024 o kɛla chrétien diinɛ maaw kɔni ka sunkalo tile fɔlɔ sunkalo min kɔni bɛ tali kɛ tile 40 de bɔɲanko la min kɔni bɛ sun chrétien diinɛ tigilama kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ ala ka sunkalo timɛko ɲuman nɔgɔya chrétien den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ala ka an ka jamanaw basigi. Dɔgɔkun tɛmɛnen kabini février kalo tile 6 la ka taa bila février kalo tile 12 la o kɛla wagati ba ye Bamako faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la suya dɔɔni tigilamaw olu bolo ka sanga ni fɛn min ka dɔn k'a fɔ conférence internationale des détenteurs du pouvoir mystique ancestraux d'Afrique ni o kɔni ye farafina suya dɔɔni bɛ maa mun na olu kɔni ka jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan ka sigi o kɔni kɛ min ɲɛminɛlen kɔni tun professeur Mamadou Babou Niang kɔni fɛ ni ale ye farafina suya tɔn kuntigi ye ale ye kɛnɛ in kɛnɛ kan i ka dɔn k'a fɔ suya tɔn ɲɛmaaw a marabolo ɲɛmaaw fo ka taa se a lakɔlɔsibagaw caman kɔni kun bɛ kɛnɛ ka bɔ farafina jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ projet min yɛrɛ kɔni kɛra ni suyatɔn tigilamaw kɔni tɔgɔla soba dɔ kɔni jɔli ye an ka jamana kɔnɔna n'a fɔ ma ko centre de transmission de connaissances africaine centre min kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ suya dɔnniyaw ani farafinya kodɔn kɔni bɛna kalan so min kɔnɔna la baara in yɛrɛ kasabi tali jɔ fɔ sefa wari miliyɔn 500 de ye bɔɲanko la soba in kɔnɔna la n'i ye a ta k'a lajɛ 500 mètres carrés de don ni siso 20 bɛ a kɔnɔna la fo ka taa se magasin
sɛgɛn ta ma ale ni ɲɛgɛnden ta o de kɔni bɛ a kɔnɔna la baara in kɔni wari bɔla fɛn min ka don k'a fɔ professeur Babu Ɲang kɔnɔ mɛ ni a kɔni kɔkɔrɔma donna kosɛbɛ an ka furancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ minnu kɔni ye 100 sara la 40 bɔɲɔngo kɔni ta ka bɔ a la ni kɛra sabu ɲuman ye walasa farafina suyatɔ ɲɛmaaw camanba u bɛɛ bɛ se ka lajɛ ka kɔkɔ yɔrɔ kelen na togoya min na farafina suyatɔ ma ɲɛmaa caman a n'a maaba caman kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ka bɔ farafina jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na n'a ma ye chrétien diinɛ maaw kɔni ka sunkalo daminɛla février kalo tile 14 tɛmɛnen na an bɛ k'an sɛnsɛn ka taa silamɛya kalo fana sunkalo kɔnɔna la kalo min n'a donna a tɛ dogo maa si la nka ni wagati kelen na maaw kɔni kamana gannen don maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka a jɔyɔrɔ bɛ maaw la ka da ka kurantigɛ kɔni bɛ ka taga bolo min fana kan ni sun kɔni tigɛla maa caman kɔni bɛ ji sumaw de min ani fɛn sumalenw de min nka kuran tɛ ka sɔn funteni fana mana kɛ maaw kan ka fara sunkalo fana sunni kan nin ye degunba ye wa kamanagan koba don maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo an b'a fɔ ala k'a ɲɛ ka d'a ma ami bi kunnafoniyaw kuncɛ sinandolanci bina kun kan Coupe d'Afrique des Nations n'ale kɔni kun bɛ kɛ Côte d'Ivoire kaw fiyɛnɔ ni o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛna karidon tɛmɛnen na ka sanga ni an ka jamana ka bɔli ye o kɛra sababu ni maliyɛn caman kɔni i sigi ka miiri dusu kasilen kɔfɛ ni dusu sumara maa caman kɔni ye hakilina wɛrɛw kɔni sɔrɔ u ye a ye k'a fɔ a bɛ wagati jama bɔ an ka jamana kɔni ma se ka sebagaya kɔni sɔrɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ ka Coupe d'Afrique des Nations ni o ye kane ka a coupe kɔni sɔrɔ hali siɲɛ kelen ko nka ni ye a ta k'a lajɛ basketball kɔni fanfɛla fɛ san caman kuma caman an ka jamana musolakaw fara cɛlakaw kan basketi bina kun kan o kɔni bɛ qualifier ka taa fɔ final la u bɛna ni coupe caman kɔni ye jamana kɔnɔna la dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Amadu Tumani Ture ala ka badabada dali nɔgɔya a ye ko ale ye o de ni o kama a ye nafoloba kɔni don basketi la walasa ka se ka basketi dɛmɛ cogoya min na kosɛbɛ an ka se ka sankɔrɔta sɔrɔ o la o kama dɔw ye a ye k'a fɔ ko n'a ma ye an tɛ ka se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ coupe kɔni ta balontan na ko munna an t'a ɲɛsin basketi ma ko ka d'a kan ala t'a nɔgɔya bɛɛ ayiwa ɲinɛ bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛn don wɛrɛ ni ala ma basi kɛ ni aw la